Musolakaw ni sifilakaw de ka ca nin kɛlɛ ɲɛbolila ninnu na, minnu kɔ seginna ka na u faso la Bandiagara. I n'a fɔ Malado Tall, musolaka caman de bɛ yen minnu tun sigilen bɛ Bargɔndaga Mopti mara la. U kɔ seginna ka na u faso la, wa u m'u ka nisɔndiya, u m'o dogo. Teddi amen, fayida am. U y'an bonya, u y'an karama, wa nin dɔrɔn y'an fa, barisa mɔgɔw ka dugu bila, u ka tila ka segin ka t'i nɔfɛ, o ye bonya belebele ye. Ni kɛlɛ ɲɛbolila ninnu ka seginni yɛrɛ hakilina bɔra u ka jɛkulu min sigilen bɛ Bandiagara, n'an b'a fɔ ERAR, Équipe d'appui à la réconciliation, olu de taamaɲɔgɔnyaw kɛ waati jan walasa ni maa kuma dogolen ninnu bɛ se ka segin ka na u faso la cogo min na. Ka fɔ u ye, u ka kan ni lakana min ye, u ka kan ni bonya min ye, o bɛ Bandiagara kɔnɔ yan, u bolo yan. An ye ko min daminɛ bi, a bɛ se ka don ba la cogo min na, a bɛ se ka ɲɛ cogo min na, a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, a bɛ yira dɔw minnu ma na fɔlɔ, a bɛ se ka kɛ misali ye olu ma, n'u u b'a décider ka na. Ka da kan, mɔgɔ fɔlɔ minnu nalen filɛ nin ye, olu minɛ cogo de b'a yira tɔw la k'a fɔ ko kun bɛ nali la. Bɛ waati jan bɔ, lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye, maa caman kɔni wulila u sigiyɔrɔw la ne ka taa Mopti n'a maraw kɔnɔna na, walasa u bɛ se ka kisi dangarawalew ɲɛsiranya kama. An bɛ waati min na, minnu bɛ ka na Bandiagara ani Bankasi, jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ka ca ni maa 1000 bɔɲɔgɔnko ye minnu kɔni kɔ seginna ka na u faso la. Min beltiki sanne sa min cakkitama gila min jottaki Bandiagara. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ. Moƴƴireji min teddina min andi. An kunbɛnna fɛnɛ kabini an ma don Bandiagara dugu kɔnɔna. Sago Allah, sago moɗon. An y'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'an ye bonya caman sɔrɔ ani dɛmɛw, wa an y'a dɔn fɛnɛ k'a d'a kan ko nin y'an seginnen ye an faso la. An tun taara, aw taara an nɔfɛ, an sɔnna k'aw ka wele jaabi. Kulle ɗe fof mbawa wakkati goto. N b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen. So ni no min Nka jeeri an hannde kɔni ni nana so ni ni an n'an ka denbayaw bɛɛ fay goto lajɛlen. heddata ko to. Fulaw ninnu nana, on cani baraji. Gouverneur, i ka jija, a bɛ kɛ cogo cogo min na, dugu minnu bɛ kɛrɛfɛ, kare dugu minnu bɛ kɛrɛfɛ, i ka jija olu fana ka na dɛ. Hali a kana mɛn, hali a kana mɛn, o de b'a diya. Jamana cakɛda minnu sigilen bɛ Bandiagara, ni o bɛ tali kɛ développement social ye, olu fana kɛn bɛ ka girinkajɔw kɛ ka baɲumankɛtɔnw wele ɲa ani yɔrɔ wɛrɛ, walasa u bɛ se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin ni maa kuma dogolen minnu seginna ka na u fasow la. Tijani Wedarawogo, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.